dɔ kɛra layidu kumaw lamɛnli la an kana diɲɛ ɲɛmɔgɔw ta bɛɛ diɲɛ ɲɛmɔgɔ tɛ danaya mɔgɔ ye k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn n'o tɔgɔ ni sɔgɔma Presque sɔgɔma an nisɔndiyalen don a nisɔndiyalen don sɔgɔmada la jama in taabolo la vraiment parce que min don ni Manden ni cɛw bɔra ka jɔ awɔ mais a bɛ yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ Manden ye duguba ye Manden bɛ donbola la mais Manden tɛ ci fɛ a tɛ taa abada Mali ye duguba ye i b'i ta de kɛ kosɛbɛ mais jamana in bɛ taabolo min na maa barika ba caman min dalen bɛ dugumakolo jukɔrɔ dugawu min kɛra sani dugu ka sigi an bɛnbaw ye min kɛ jamana in bɛ sɛgɛn de n'o tɛ jamana in tɛ dafe fo ka kɛ maa o maa komi a bɛna ka cɛkɔrɔba bɛ to k'a fɔ cogo min n'i ye min da Mali kan ala ma bɛ k'i bɔ siga t'o la n'i ye janfan dɔ Mali la i bɛ taa ka jamana in to yen siga t'o la maa m'o kɛ ka dɔn k'a daminɛ Burkina Faso Blaise Compaoré maa caman ye fɛn caman kɛ a bɛ yɔrɔ ci hakili yirala la k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ an ka yɛrɛ hakili la fɛn dɔ kɛra la an t'a dɔn min don exactement pour que mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ a jɔlen kɔni don an t'a dɔn min don donc gɛlɛya min kɛlen don n'an ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na a bɛ hakili jagabɔ ko kuma fɔ donc an t'a dɔn k'a fɔ an bɛ position min kɔnɔna na aw ye ti misiri dɔɔni d'a ma a ka fɔ ka segin misiri dɔɔni d'a technique y'a sɔrɔ dɔɔni donc an bɛ boli an bɛ taa o ye ayiwa an bɛ ale jabajɛrɛ jɛbulu fɛ an tun bɛ bali technique dɔɔni na sisan ayiwa ko bɛɛ de bɛ sigi ka sen kan nafa n'o tɔgɔ ayiwa donc n'an ko n'an ye Manden ko kuma fɔ maa o maa an ka jamana in kɔnɔ n'o ye fɛn dɔw kɛ donc hakilina dɔw bɛ na bi an ni jɔnw bɛ ɲɔgɔn na fɛn caman de bɛ kɛ la an da bɛna sɔn a ma n bɛ foli daminɛ laada foli la k'a fɔ directeur ye k'a ni sɔgɔma k'a ka denbaya fɔ o ma ko ka na fɔ bani n'an bɔra o la ka dɔn an bɛ foli lase n kɔrɔ Fugola a n'a furumuso n'an y'o fo k'a barika da ka e yɛrɛ fo k'i barika da an y'i fo k'i barika da k'aw ye fo k'a barika da an balimamuso filaw na ka dɔn an bɛ Yasin ani Kayatu k'o fo k'o barika da n dɔgɔ Isɛni Bɔl k'a fo k'a barika da Mali 22 n'a nana Mali 22 kana fara anw kan pour que an ka se ka kibaruya di jamanadenw ma o bɛ diya an ye kosɛbɛ an b'a fo k'a barika da a bɛ baara min na Ala k'a to a ka nafa sɔrɔ n'an ye bɛɛ don kiramatɔ la ka Hayidara fo n'o y'an ka fɔbuba Hayidara o bɛɛ lajɛlen k'o fo k'o barika da maa o maa min kɛ jamana ye minnu ka dɔn ko a ka kunnawolo don n'o dalen ma ko kɛrɛfɛ yan ka Musa Tarawele fo ka Amadu Juma Ture fo maa o maa n'o dalen bɛ kɔ la cɛkɔrɔba musokɔrɔba silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ka foli lase Sumala Sise ma maa o maa min kɛ jamana ye a bɛɛ don kiramatɔ la ka fɔ aw ni sɔgɔma n'o tɔgɔ bɛɛ lajɛlen laminɛ bi kutuba bɛna laseli kɛ baro sen damadɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya min n'a ɲɛɲɔlen b'an fɛ yan i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan an ka document an dun kan na ko an nisɔndiyalen don parce que an nisɔndiyalen don an wulila ka kibaruya kuraw de sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko an ye kɛlɛkɛ pankulu sɔrɔ minnu ye kɛlɛkɛminɛw ye an bɛna an da don o la k'o fana lase maaw ma lakana kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an y'a ye k'a fɔ docteur Choguel Logala Mayiga a ye laseli min kɛ Nations Unies sanfɛla la an y'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra dagabawuli ye anw fɛ yan parce que maa dɔw bɛ yen a ma se ka k'u yɛrɛ joli da a ma se ka k'u fɛ yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɛra i b'a fɔ k'a ye kuma yɛlɛmɛ de bila dɔw la bon an t'a dɔn o cogoli ye nin fɔ fɛn laseli min kɛ a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye Mali la ayiwa an wulila bi sɔgɔmada la an ye Faransi jamana ɲɛmaa fana ka laseliw lamɛn a ye dɔgɔyama min ta k'a ɲɛsin anw ma n'an bɔra la bɔrɔsɛ wɛrɛw bɛ yen e bɛ hakilila di ye a ye i n'a fɔ hali Maître Dabo ale fana bɔra ka laseli dɔw fɛ corruption da fanfɛla la ko papier dɔw bɛ Choguel yɛrɛ kan
k'a kan ka démissionner a ka taa olu la a kɛra dawa ye a kɔntin na an ɲɛ jeni na an bɛna baro olu kan bi n'ala sɔnna ni dɔwɛrɛ sɔrɔla ka fara o kan an bɛ taa ni lakana ye lakanabaliya min n'a ɲɔgɔn il faut qu'il barikada maa o maa b'an lamɛn nin waati in na ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ fo sila ninnu kan donc alu kan n'o ye ka conseil spécial ye k'an baw bɛɛ lajɛlen fo ne ni waati in sera ale radio partenaire u ka ca an y'a f'u ɲɛna ka lisi kɛ pour que an ka se ka di donc an bɛ Jajɛ an y'a fɔ a ɲɛna Jajɛ Bari a kana ni radio ninnu lisi ye parce que radio ka ca nka Fanakaw fɛ an bɛ MC fo kosɛbɛ MC olu b'a bila yɔrɔ caman kan n'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a ye Jajɛ Bari fɛ a kana ni lisi ninnu ye pour que an ka se ka fɔli radio Sebo Kayikaw fɛ an b'olu fana fo kosɛbɛ kosɛbɛ radio Dafina an b'olu fo ka taa bila radio caman bɛ yen minnu ma lamɛn tɔgɔ t'an bolo yan a ma ye Jajɛ Bari fɛ n'ale bɛ radio Futa la a ka se ka na ni lisi ninnu ye kɔni d'an ma pour que an bɛ se ka to ka o fana fo u ka yɔrɔ sigida minnu b'a lamɛn ka foli di olu ma n'o tɔgɔ bɛ ni halisa donc an bɛ fo k'i barikada parce que gɛlɛya dɔɔnin b'an ka réseau la bi an t'a dɔn min don parce que il me semble que Orange yɛrɛ de dɛsɛlen don ka tɛmɛ jamana in kɔnɔna na sisan donc an bɛ foli lase maa o maa b'an lamɛn k'a fɔ ye ka bɛɛ don kiramatɔ na ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada jama bɛ position min kɔnɔna na insécurité ko la komi i b'a kalama nin semaine kɔnɔna na fɛn caman kɛra ka da gɛlɛyaw kɛra surtout donc gɛlɛyaw kɛra Kayi mara la Kayi mara la donc gɛlɛyabaw kɛra donc jateminɛ kɛra k'a fɔ maa dɔw tora o ko la donc maa min tora o ko la donc o mɔgɔ 6 o ɲɔgɔn de tora la ko in na ni hakili b'a an kɛrɛfɛ yan yɛrɛ de ka donc sudenw kɛra cɛ 5 ka taa olu de tora ni kɛlɛ in na o cɛ 5 min tora kɛlɛ ani civil 1 donc o kɔnɔna na an bɛ ka an da don o bɛɛ la k'a ɲɛfɔ hakililaw ka se ka ta k'ale bɛ ka dɔ fɔ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ sudonna kaburu dɔnna an dala yan kɛrɛfɛ yan donc an b'a lajɛ la pour le 28 septembre qu'on voit gendarme n'o ye escorté na o de bɔra k'a fɔ Jijeni fan fɛ parce que Jijeni ko in laban kɛra an bolo problème n t'a dɔn solution min bɛ sɔrɔ a ko la n'i y'a ye gendarme dɔ tun décédé la o sira in kan ka dɔn fo taara Pays Mali Wata an bɔra o la an ɲɛ b'a kan ne tile 2 ni 4 yɛrɛ kɛra mobili min jɛnna a ko la an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ mobili min détruit la a ka ca kosɛbɛ mobili tan ni kelen ka dɔn ko ɲɔgɔn de fɛngɛ la video 2 tannan la video min na publié la an b'a fɔ o ma ko yani Agali ka mɔgɔw olu de y'a revendiqué k'a fɔ ma donc ko le escorté est attaqué a kɛra donc à 188 km de Bamako alors donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ matériel caman tiɲɛna a kɔnɔ le bilan provisoire fait 11 porte-chars originaux et 2 pick-up emportés, 6 morts et 4 blessés. Donc, à la cérémonie, on a attaqué donc en bas pour Dougumima pour Sebabou. Ani Kalwa donc a kɛra mercredi 29 septembre o ni ɲɔgɔn cɛ la donc a kɛra yen jateminɛ kɛra k'a fɔ maa min tun bɛ kɛnɛ kan directeur de la gendarmerie kan donc olu ye donc manche ba kɛ Sambu a n'a ka mɔgɔw ye donc Sambu Mɛkɔrɔ Jakite ani chef militaire caman tun bɛ kɛnɛma kan donc ani banbatɔw ma somaw an bɛ foli lase famille caman ma l'accident chef Ishaka Dambele o binna a kan marshal logiciel chef Amadou Diko o taɲana marshal logiciel Famoussa Sangare o taɲana marshal logiciel Ali Ouedraogo o taɲana et en même temps mɔgɔ 5nan na Mamadou Alou Diallo n'i ye jateminɛ kɛ aussi nka donc civil 1 tun b'a la nka donc o yɛrɛ décédé la donc ni an ye jateminɛ kɛ anw ka sɔrɔ cogo la nka donc délai fɔra 2nan na aussi nka donc Gawo mara la an y'a ye tubabu dɔw nka donc ni o ye tubabu caporal chef dɔ ye Blacos n'o décédé la aussi par attaque le vendredi 24 kɛra Gawo mara la
o de bɛna kɛ tubabu min taɲana anw ka jamana kɔnɔ mɔgɔ 52 na depuis kɛlɛ daminɛna fo ka na se bi o de bɛ kule caman min na anw ka kan kelen cira de rouge a ka ca ni maa 100 ani 30 ye an ma duniya wuli min na o de fɔla mais ɲininkali min kan ka kɛ o kan k'a faamuya k'a fɔ c'est vrai que an da bɛna so ma Macron bɔra ka kuma caman min fɔ an bɛna hakilinataw so ma pour que anw hakilinataw di a ko la k'a dɔn k'a fɔ Mali ye olu dɛmɛ fɔlɔ sani olu k'a fɔ ko bɛna Mali dɛmɛ kosɛbɛ et o kɔnɔna na an ka maa min y'o dɛmɛ o ye min kɛ nka tɛmɛ ko gɛlɛya min b'a kɔnɔ an b'a dɔn donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada donc insécurité yɔrɔ la o ye nin ayiwa ni tɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ insécurité kɔnɔna na kɔni an ka jamana kɔnɔ a ɲɔɲɛlen don parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a jateminɛ bi jamana ye n'i y'a tila ko 4 kɛ tilako 3 ani tila o bɛ juguw bolo an tɛ se ka se o yɔrɔ ninnu bɛɛ la donc an bɛ kalan ko kumaw la an bɛ lakana ko kumaw fɔ la tuma bɛɛ don o don a yirala k'a fɔ ko an ni Irisiw ka cakɛ bonda dɔ bɛ yen n'o ye lakanani cɛko bonda kɛ yɛrɛ dɔ ye ko an n'olu bɛna n'anw fɛ yan ka na lakananiw kɛ sɔgɔmada in na wulila an y'a ye fana k'a fɔ Sipajida na fɛn min ye 4h du matin an ka pankuru jigiyɔrɔ la n'o ye Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru jigiyɔrɔ ye Mali ye hélicoptère 4 an y'a san Mali y'a san de mais Irisiw ye a sanna Irisiw de fɛ Irisiw tilala ka marifa dɔw d'an ma ani ka tila ka kisɛ dɔw fana di an ma ayiwa n'u e hakili la k'a fɔ nin bɛna kɛ fɛngɛ ye min b'a to an ni Faransi bɛ se ka jɛ ɲɔgɔnya a bɛ se ka sama i y'a fɔ cogo min parce que n b'a to continuer n'a ka internet ye parce que anw ta bannen don kosɛbɛ an t'a dɔn min don ministre yɛrɛ fana ka kumakan fana b'an bolo o ye n b'a ɲini ale a n'a ka partage anw ka page kan parce que déjà ni bannen don carrément an t'a dɔn min don pour que an ka se ka continuer ni fɛn ye pour que maa min bɛ aussi kɔfɛ o kana dɛsɛ k'a sɔrɔ donc an b'a ɲini a k'a minɛ ka partager ni page kan pour que baara in ka se ka continuer alors donc ni ye min fɔ ka kɛ donc ɲininkali min kɛ ɲininkali caman maliyɛnw ka dɔn ko bi an ni kɛlɛ min daminɛlen don ka donc effectivement Irisi ko la ka donc sɔgɔma in na minɛn fɛngɛ dɔw nana an bɛ ni sɔn b'i bolo ka donc an bɛ ministre ka nani lamɛn fɔlɔ hélicoptère ko internet bɛ bana dɔn non a bɛ na an b'o lamɛn fɔlɔ parce que ko mɛn tigi da o ɲɔgɔn tɛ an b'a lamɛn parce que sɔgɔmada in na ale ni kibaruya ninnu kɔni sɔrɔ o sɔgɔmada sanfɛ fo kana se ministre yɛrɛ ka laseli ma ni kunnafonidila minnu tun bɛ aéroport la i n'a fɔ an kun y'a fɔ IBC tun bɛ kɛnɛ kan ye o y'an dɔgɔnin don kunnafonidila don ale tun bɛ kɛnɛ kan IBC an y'a ɲini a fɛ n'a y'a sɔrɔ a kun b'an lamɛn la n'a bɛ se ka an wele ka se ka mɛ komi a taara waati min na a tun bɛ sunɔgɔ la donc an bɛna lajɛ n'a sera ka ministre laseli min kɛ an k'a lamɛn. Hélicoptère dɔw bisimila hélicoptère ninnu Mali yɛrɛ de y'u san Irisi jamana fɛ ka fara hélicoptère ninnu kan Irisiw ye marifa ni marifakisɛ dɔw di Mali ma fu hélicoptère ye 4 ye marifa ni marifakisɛ ninnu dira Mali ma fu an bɛ don min na komi bi Mali ni Irisila kɛlen don ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma lakana hukumu kɔnɔna la an dalen don a la nin baara ninnu kɛra cogoya min na ka fɔ Irisiw ka opération mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan ka d'a kan mɔgɔw don minnu b'u ka layidu timɛ u b'u kumakan bato an t'a to ten merci
Aiwa aw bɔra ka minisiri yɛrɛ ka kuma la sisan a ye min fɔ a y'a jira k'a fɔ ko ka kuma to ten k'a ni ka jɛɲɔgɔnya fana ayiwa ko nin kɔni ne bɛ se k'a fɔ o ye nɔgɔ de bɔlen a la nin ye nɔgɔ de kɔni bɔlen fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛma sisan o bɔra ka minisiri yɛrɛ bɔra ka min fɔ e yɛrɛ y'a bɛ mun cogo ayiwa an kɔni ye kɛlɛkɛ pankuru 4 sɔrɔ ani u ye marifakisɛw d'an ma ani marifaw u dira an ma fu la alhamdulilayi. Donc an b'o fo k'u barikada parce que déjà n'an ye jateminɛ kɛ donc an ye matériel min sɔrɔ Mali ka matériel sanlenw Rusiw bolo donc o matériel min sanlen don donc o matériel olu nana o livré la o kɔnɔna na o ye an b'a fɔ min ma kisɛ o ye dɔw d'an ma o y'an dɛmɛ ka tɛ donc baara in ka yɛlɛ o kɔrɔ ta ye ko vaccinaire de na dɔ fɔlɔ vaccinaire kotigi ye fɔlɔ mais baaraw bɛ kɛ la hakili t'a la fɔlɔ mais ni ko nana ka kɛ cogo min parce que maliyɛnw mana pressé ka kow ɲagami parce que n'i ye nin jateminɛ dɔw b'a fɔ ko non ko vaccinaire ka matériel de bɛ na nin ye Mali budget national ye an ye minɛn min san u bolo parce que ni Choguel ka kumakan mɛn a ko maintenant on est libre mɔgɔ min ka d'an ye an bɛ taa sanni k'olu de bolo personne ne va nous imposer k'a fɔ diyagoya an ka san dɔ bolo parce que fɔlɔ ma taa fɔ an b'a san Faransi bolo ou an b'a san ne bolo an bɔra o ko la donc maintenant n'an b'an ka sanni kɛ an b'an ka sanni kɛ clairement maa min ka di an bɛ taa sanni kɛ yen donc hakili o baaraw de daminɛlen don an b'o de kɛnɛ kan sisan donc matériel dɔw de sannen don ni hakili b'a la tuma dɔ la an ka ministre de la défense kɔrɔ n'o tun ye Danbele ye a tun ko k'an ye matériel dɔw san k'o ma na n'a tila ka taa u nana ka sigi ka baara kɛ bi ka solution sɔrɔ o la matériel tɔ min tora mais min kan ka commandé o ye kura dɔw commandé ka to k'o nana o nana di ka to k'o ye bonya ye donc an kan ka hali bɛ baara bɛ kɛla cogo min pour que lakana ka se ka sabati an bɛ foli lase o bɛɛ ma o y'o yɔrɔ ye. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ Dr Choguel ka mɛn kɔni a ye laseli min kɛ Nations Unies sanfɛla la ayiwa an y'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye musokɔrɔba a tɔgɔ cɛ in tɔgɔ Nicolas Sarkozy a y'o tɛ dɛ Macron ko Macron bɔra ka kuma dɔ fɔ Mali gouvernement ma a ye gouvernement caman lase gouvernement in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman fana réagira ministre kɔrɔbɔlen i n'a fɔ Bakari karamɔgɔ Tarawele de don mɔgɔ karamɔgɔ Bakari karamɔgɔ ale bɔra ka kuma dɔw lase non vraiment ni Faransi jamana ɲɛmaa n'a ye ninnu dɔ kumakan dɔw mɛn vraiment a b'a dɔn k'a fɔ a bɛ sɔn ka k'a bolo maloya e hakilina ye mun ye ayiwa makɔrɔnka ni ko ninnu quoi. Donc n b'i fo n ka taa ka évacuer a la donc a fɔ aussi diɲɛlatigɛ in ka taa ka fɔ waati ko de min bi kɛla donc an bɛ bɛɛ fo ka taa ka bɛɛ barikada waati ko don parce que min don maaw kan ka fɛn dɔ faamuya diɲɛlatigɛ kɔnɔ jamana bɛ dilan ni hakili de ye o hakili nana donc ni baaraw bɛ kɛla maaw kan ka fɛn dɔw faamuya Choguel bɔra ka kuma tout Malien honnête min bɛ jamana fɛ kosɛbɛ k'i ye halaladen k'i bɔra maabaw la ko e ye hɔrɔn ye donc Choguel tɛ se ka kuma in fɔ k'a fɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ donc ni maa o maa n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ka ɲininkali kɛ mun de bɛ yen ɲininkali bɛ yen parce que mun na gɛlɛya min bɛ yen ni a kan ka ɲɛfɔ Faransɛ dɔw bɛ Mali la mais olu ka hakilina n'o ka yecogo donc gɛlɛyaba de bɛ yen donc moi je comprends donc o kɔnɔna na baara bɛ kɛla cogo o cogo gɛlɛya dɔ de bɛ yen nɔ donc min an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na ni jamanadenw ma o hakili jagabɔ donc Choguel nana nana donc Choguel taara sanni ka kuma ka taa mais hasidi de bɛ na fɛn bɛɛ kan ka sɔrɔ ka taa kosɛbɛ ne min balabada baladen da bɔra c'est pour cela Choguel nalen ani hasidi ɲɔgɔnya entre directement kosɛbɛ bi mɔgɔ bɛ ko kɛra Choguel ko de Choguel ka kuma in sera k'a kɛ Mali kuma fɔra dunuya yɔrɔ min parce que min don Faransi de tun bɛ ka décision ta Faransi de tun b'a fɔ dɔ ka fara MINUSMA min ka di Faransi o de tun bɛ kɛ yɔrɔ dɔw tun bɛ yen ni Faransi ko an tɛ taa yɔrɔ min an tɛ taa yen maaw ko an ka bɔ ka Faransi nɛnɛ an kɔni nɛnɛ ko tɛ an mago bɛ adamaden de la danbe bɛ min na hɔrɔnya bɛ min na min ye halala ye min ye n ka jamanaden yɛrɛ wolo ye o ka na pour que ka se ka jamana kuma lase yɔrɔ
n'a y'a lase yɛrɛ wolo bɛ tugu a kɔ danbetigiw bɛ tugu a kɔ hɔrɔnw bɛ tugu a kɔ halalaw bɛ tugu a kɔ o Sonko ka den o de wulila ka kuma maliyɛn hala maliyɛn danbetigi maliyɛn hɔrɔn bɛɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ a la a ka laseli kɔnɔ mun don bi maaw de bɛ fa la don o don aw ko k'aw nana maaw dɛmɛ ni maaw ko kan ka dɛmɛ cogo min o de b'a fɔ aw tɛ se k'a fɔ aw bɛna maa dɛmɛ ko min ka aw ye k'a ye surtout n'i ye jateminɛ kɛ tuma dɔ tun kɛra MLA ko min yɛrɛ kɛra ka taa dɔn olu de ka taa dɔn MLA ko tun banna ka ban musaw ka taa Algérie y'o dilan ka na musaw ka taa dɔn olu na ka MLA goro ka MLA ko ban gawo a kɛra an bɛɛ ɲɛna Faransi ani Burkina Faso o Blaise ka juguya ci olu de taara ka taa dɔn ka MLA mɔgɔw ta ka tila ka t'o dilan don min anw kan ka Mali conquérir ka Mali ko ka dɔn ka tila ko la o nana ka anw dɛmɛ don min ko na ko bɔra la o sera n'an ye kila da la o y'anw jɔ ko an ye barbaru ye k'an ti don mais ni mɔgɔ ye barbaru ye barbaru ti tɛmɛ olu de kan olu de ka jamana na o y'u ka roi guillotine olu de bɔra adamaden fagali tun tɛ foyi et ka dɔn olu de tun ye siya min ye fagali t'o ɲɛkɔrɔ foyi olu de tun ye barbaru ye mais anw ye jamana civilisé nous on a existé avant eux nous sommes sortis des 3 grands empires o empire na dɔn ne empire na dɔn n'o bɛ fɔ n'an ye jateminɛ k'a kɔnɔ anw ye baaraw kɛ ka hakilisigi kɛ ka na dɔn k'u ka fɔ la ka bɔ ka baara kɛ san'olu ka na o nana ka anw danbe ta k'an ka hɔrɔnya ta k'u ka kan coron anw ka an bɛ fɛn o fɛn kɛ k'o yɛlɛma ka tila ka ala minɛ ka diyagoya ka anw kɛlɛ k'an ka maaw fa ka tila ka taa n'an ka maaw ye an ka taa olu libéré ka bɔ Faransi don min ka taa Allemagne de taamana Faransi o Faransi don min an bɛ segin ka bɔ o ko la o ye dɔw fili ka taa baji kɔnɔ kɔgɔli la o ye dɔw faga Jore o taalen Sénégal ka dɔn k'a fɔ ko b'u ka revendication kɛ min b'a to u ka sɔrɔ kan ka se ka kɛ cogo min ancien combattant o ye caman faga et puis olu ka mɔgɔ kelen nana ko mɔgɔ dɔw ka taa dɔn ko bɛ nana bi Mali ko la k'a fɔ ko bi ko parce que anw bɔra k'a fɔ an bɛ fɛ an ka dɛmɛ cogo min ko o dɛmɛ kɛcogo t'olu ka ye cogo min na donc k'an janfa kɛ Choguel de ye min fɔ ka taa k'a fɔ ils nous ont laissé en plein mois avion bɛ taa ko y'an ɲɔni ka bɔ mais tiɲɛ don siga t'o la bi planfoli ye mun ye olu nana ka tourisme de kɛ anw ka kan joli attaqué la olu ka ɲɛ na olu de la ka dɛmɛ jumɛn don pour que n'a min ye kan attaqué olu ka se ka sɔrɔ logistique bɛ b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo appareil b'u bolo hali ni ka fɛ dɔn ni misiri binna nord kɔnɔ min b'a ye satellite b'u bolo écoute téléphonique b'u bolo ka fɛ dɔn avec les américains fɛn o fɛn bɛ kɛ ka fɛ dɔn u bɛ fɛ ka maa min fa u b'o faga Soumaïla minɛna yɛrɛ ka se ka taa kɛ cogo min na o ye Soumaïla yɔrɔ yira na donc bi jamana bɛ cogo min o de dɔw de bɛnna ka se ka jamana lagosi o b'o cogoya de la Choguel nana kuma min fɔ ka taa kuma min a bɛ maliyɛn bɛɛ de kɔnɔ bi mais a bɛ kɛ ni dusu a tɛ kɛ ni dusu a bɛ kɛ ni hakili c'est pour cela a ma fɔ maa si ye ko contrat signé nin de fɛ ka taa olu de taara labɔ anglais kan ka dɔn information dɔ la ko k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka contrat signé Russie fɛ ko olu Russie yɛrɛ n'a bɛ fɔ ka taa ko mercenaires k'olu de ka surun ka taa dɔn a bɛ fɔ min ma ko Poutine ko donc ko ye min kɛ Centrafrique o ye min kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka taa ko gɛlɛya b'a la an ko ne yɛrɛ ko ne ninnu ne ka hakili la ne m'a fɔ ko ka contrat signé ka donc Russie fɛ n m'a fɔ ka contrat signé ka donc ça veut dire ko n tɛ contrat la ka taa Russie fɛ n tɛ contrat la France fɛ anw bɛ contrat minɛ ka contrat signé maliyɛn tɛw halalaw fɛ min si bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka taa ni Allemagne ka di maa min yɛlɛma ka kɛ ka taa donc Chine ka kɛ an ka kɛlɛ kɛ ka taa donc dɛmɛ min kan ka sɔrɔ o bɛ matériel min san na n'olu sera ka san na an ka formateur an ka cɛkɔrɔba musokɔrɔba min bɛ so n'olu taara ka don formation na yɛlɛma bɛ se ka k'a kɔnɔ i y'a fɔ yan donc o ye ne hakilina ye parce que n'i ma kuma fɔ tan sisan an bɛ bɔ prince o bɛ kuma yɛlɛma ko cogo yɛrɛ fo k'a bɛ fɔ la k'a bɛ fɔ n ko parce que dɔw bɛ y'a ɲini i ka kuma kɔrɔ ka tɛ i b'i lagosi cogo min na o tɛ anw ka ye cogo ye an ka ye cogo ye Mali ye parce que ni dunan nana n'i y'a ka dɛmɛ minɛ ka d'a kan n'a taara dɔ bɛ ka taa dɔn a taara ka tɛmɛ i laban ka nafolo ka san donc aujourd'hui ye cogo la il faut k'a ka bɔ yan mais français président ma faamu parce que denmisɛnnin an ta ka tɔgɔya maa ye jamana de bangela ka sɔrɔ ka taa olu ma bange. Et en 1991, denmisɛnnin de tun
bien yɔrɔ min parce que ko Choguel bɔra ka min fɔ ko c'est inacceptable ka menace kɛ pour dire que n'a dɔn ko coup d'état de kɛra ka ko Choguel n'o sigi la mais ale kelen wolo ka mɔgɔ kelen de avion ta ka taa Tchad coup d'état de kɛra Tchad ko sigi ka dɔn ko taara ka dɔn ko olu ka dɔn ka adressé a tɛgɛ fili o tuma o gouvernement légitime tɛ o tuma o Tchad ta ye gouvernement légitime ɲininkali bɛ yen. Et maintenant, il était légitimé, bien sûr. Mais le problème est que parce que l'illégitimité, quand on a une élection qui est à la fois, l'élection qui est à la parce que lui, il ne va pas nous imposer ce qu'il veut. Parce que Mindo, on lui dit, il a dit que madame est comment fait, dans le cas d'un fait qu'à Oronyaka, dans le cas qu'elle journée, Amazon et Jordan. Mindo, qu'elle est là. On bɛ se ka yɛrɛ balo ni ye Afrique yɛrɛ jateminɛ ka lajɛ ko fɛn bɛ bɔ Afrique ko fɛn o fɛn ka dɔn n'a bɛ bɔ ka taa bi minnu ka courant sɔrɔ bi a bɛ bɔ ni cɛ yɛrɛ n'i ye jamana bɛɛ lajɛ ka taa sanu a jama olu yɛrɛ ka taa kɛlɛ 4 puissance ye ka taa sanu ko la ka sɔrɔ sanu bɔrɔw tigɛ kelen t'o la et c'est le pays le plus endetté ka dɔn ne yɔrɔ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka taa hakili jagabɔ de kɛ maliyɛnw de ka k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ kɛla anw de ka kɛlɛ. Mais on sait manipulation parce que manière des jours d'obéir. D'habitude, il m'a pas câblé là. Donc on m'a dit jours d'obéir. On lui fait la carte aussi pour parce qu'on va faire, on va câbler faire, on va câbler faire. Parce que bientôt, faut être au lieu de parce qu'on va faire là, on donne des billes. Ni maman va câbler là, ni maman va faire tout bas, ni maman va faire tout bas, ni d'habitude quand tu finis, on regarde les halala qui finit, et ils sont faits bien. Il n'a pas de place. Donc, vous l'avez qu'elle est donc, Maliko de la Séron, c'est que notre Choguel Kota, Hachimi Kota, Maliko de Bé. Il y a un peu de moi dans la carte de Chouard, dans le casque de Douanza. How did they find Allah? Ni jateminɛ kɛ bi ka sɔrɔ sera ka min kɛ ka baara jugu min ka kɔnɔ kɛlɛ daminɛlen o y'a fɔ a ye ka ko min bi kɛla ka taa nɔrɔ la ka taa nɔrɔ ko ta an ka ko ye ko sudusu ta k'a la nɔrɔ minɛlen ka ban o tugula ka se camancɛ bolo n'o ye dɔgɔnɔdugu ye kɛlɛ kɛlen ka ban o munumunu na ka se a tɔgɔ se ofisi minɛlen an bɔra o la masina ka taa ale o dɔ ka malo bi falenna ka ban fo bɛna taa k'a ka taa o bannen ko k'o kan o tilala ka tɛmɛ tɔgɔ fililen dɔw o tilala ka taa Sikaso mara Sikaso ka taa nafolo bɛ don yɔrɔ min Sikaso yɔrɔ caman bɛ ka taa atako bɛ kɛra ka taa sira de fɛ bi o munumunu na ka taa Kulukoro fan fɛ o bɔra Kulukoro fan fɛ ka taa wariba bɛ don ni Mali wari bɛ don yɔrɔ min o ye Kayi ka taa kunun kunnasiri o ye min kɛ Kayi an y'a ye ka taa nafolo min bɛ donna Kayi mobile bɛ donna adamaden bɛ donna o ye terroriste sɛbɛn ka taa ma mun de tora ko k'an isolé mun de kɛra ɲinan sɛnɛ ma kɛ kaduru la cogo min y'a ɲa donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka na fɔ baaraw de bɛ kɛra pour que jamana in ka se ka taa ɲɔgɔn bi a disi kan pour que a kana se ka wuli mais Manden min lon o la ma mais Manden ti ci. mais Mali den jugu ninnu olu ta ye mun ye. olu ta ye min ye non olu ta ye min ye n'i y'a ka kumakan jateminɛ ka lajɛ a ko bi ko ka taa élection na ko homme politique dɔw bɛ minɛ na parce que olu bɛ fɛ maa dɔw ka kɛ président ye o dabila Mali la. u ka lasigiden minnu bɛ yan. o ka k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma kɛra Mali la. La France ne nous imposera plus un président venant de l'extérieur. Donc, ça veut dire que la France n'arrive pas à comprendre. Il y a une invitation, génération croix dans le Bénin. La France doit comprendre que les Maliens, donc dignes fils, qui ne sont pas partis étudier ce feu, qui sont restés au Mali, qui croient à des valeurs, qui croient donc à l'amour du pays, qui ont aimé leur pays, qui sont donc des Maliens dignes de source, ne sont pas complexés devant Macron et la France. C'est pour cela que c'est le combat, cohérence du combat en combat. C'est pour cela que la question qui mérite d'être posée, comme des gens, comme exemple, puis avec exemple, Kaujimka, et que Hassimi n'a aller de la dégracier, et que la question que je mérite d'être posée, Hassimi combat du Médéla. Ale to ko ani Choguel cɛ o kalenda de ka fɔ ka taa dɔn o man kan ka ɲɔgɔn janfa est-ce que ka taa dɔn Assimi min kɛra ka taa dɔn depuis maintenant est-ce que complot wɛrɛ de b'a kɔnɔ wa ni complot wɛrɛ b'a kɔnɔ a b'a fɔ an ye parce que ne tɛ se ka min faamuya dɔw wulila ka taa dɔn ka course na ka fɛn dɔ kɛ a ma diya o ye o y'o tigi ye
a été annulé. Mais pourquoi Kaouji Domodo Sugar nommé Kaouji a nommé à travers mon condamna Mani Doma Mami Tomona Kato Obina Faton de Kato Lalato Abena Katika Kauli Police Kulu Blajama Kato Bonde et Silve assigné Yabaka et Touma. Comment le président de la CNT a signé le Touma. On les donne un délai à la Sécurité. Kaouji n'a pas rajé les Kaouji. N'a pas rajé les Kaouji. Parce que la traumatisation c'est très clair. Mais quand on assimile à bas mais quand on fond CNT là, à fond. Parce qu'une chose est sûre, nous, on a la salle de Roukana. On veut Mali faire donc aujourd'hui, il y a donc tout le monde doit se donner la main pour que Mali on ne va pas faire en sorte que les gens Neni Mekeka Tuya, Neni Mekeka Neni, Mani Meka Hashidi, Mani Mekeka Doksali, Mana Neni, Mani Mekeka Doksali, Nikitina Nakabana, Yemuya, Tuya, Hashidi, Abodikela. Non, on va chercher à la carte de Jaman, un peine, des peines, qu'est-ce qu'il est bien là-dedans. Là, toi, des fatons, au Bégué, moi, là, quand on est dans le Kabas, ça ne va pas marcher. Il est important que les gens réagissent. Et Hassim est le premier responsable. Je le prends de vue. Parce qu'elle est des traitements. Et donc, il est important qu'on dise certaines choses. Et donc, dans les jours à venir, on va réagir. Nous allons réagir. Et nous ne serons pas les cadeaux. Et moi, je suis, moi, je suis libre dans ma réflexion. Je suis quel côté, je suis quel conseiller. Sugar Tisa, des parents qui chaque chose, ils te sugar la partie là, on va partir les mêmes. Mais Malikola, ni Haki et Midian, Malikola, un ami à quoi ça, Moté, Malika, Média, Prota, Maté, mais pas faire compte de la carte parce que nous, qui est ça, il y a une intelligence de l'aide. Ou Moté, Malikola, on dirait flafler le temps, tu sais, quand on est le tout la cola, Ganeke, autre que pas tout pour les gens. On politique. Parce que les Européens, mieux de langue est misérable. Donc, on t'a dit quoi? On t'a dit. Mais mine de je suis libre d'esprit. Mine de aujourd'hui, ce qui se passe, trop c'est trop. Et donc, en gros, la Hassim Kassim Tapon dans la Machamafon. Un cousin. Mais il y a un foyer dans la Hassim. On fait flatter dans la musique à famille. Mabo yebe Boudia, il a demandé à mon cœur, il y a un moment où il y a un moment où il y a mo flana yemu kono kale ne cousin ko na le daga kabine mo daga ko te manikodo parce que mindo bi ambiyo be et c'est ka foko kamiyem ofa ka foko karme ko ko karme kanana et ka fo défend parce que terkene mo yaoje abi jani ne mo lo yaoje mali jirija donc aujourd'hui c'est fort. Et aussi l'information Mimbo, c'est tout, et tout le fait dans le cabinet. Sugar cabinet. Mais à la naka, il y a un peu de temps, il est à cause de l'opinion de l'année. Alors, elle va faire le cabinet. C'est très clair. Donc, à ma on a dit que Fako est dans la justice, la décision au Sugar cabinet, le 18 le matin, quand on a Dakar, à rapport au flèche, donc à rapport numéro 109, confidentiel, mais enquête qui raconte au Sugar. À rapport numéro 110, mais enquête qui raconte de façon confidentielle par le contrôleur général Madame Konaté Salimata. Les cas par Madame Konaté Salimata, ça s'est fait en juin, le 3 juin 2016. Les cas le 21 janvier 2016, par Madame Konaté Salimata, 006. Rapport 0044 par Madame Konaté Salimata. Ça s'est fait le 18 mars 2016. Rapport tournant numéro 131 le 15 juillet 2016. Or, le contrôle qui est un bocassien qui est à la pourquoi contrôle le corps c'est la question de l'électricité au cabinet dans les fours du non. Et aujourd'hui, quand on veut sur les big Malikola, il s'est tout à fait. Il est dans sa génération, il est le plus intelligent de tous ces gens. De deux à un niveau de semestre, ça rentre dans l'histoire.
l'histoire de ton pays. Samana est donc avec un pétard. Quand on a des temps, quand on a la forme de location de là à 200 000 francs, donc l'État tout carré dans la ville dans l'État. Chogal de la Keleke, pour que au moins plus de 2 milliards, oui, il met le job pour qu'on parle. Mao Kamao, les critères, même tout bien quand on s'est même content en Écola. Bien aujourd'hui, il y a plus de combien de personnes qui travaillent là-bas. Donc, on perd là dans les conditions. Quand là, la dernière génération de matériel de la sécurité de l'État, à combien de milliards à Yassakadouma? L'armée, plus de 3 milliards de matériel de Sanakata. Et avec quelqu'un qui a donc Yassakadouma, Djoumi, qui a donc Orange Malina, Anika donc Malitel, au destin qui a fait pour ça qu'il faut gagner, qu'au Ward de Tanaka, elle est hackée par la Bourgogne. Kafir Boubaké là. Allah Akbar. Kafir Boubaké là. On fait un tir. On m'a dit que pour c'est pas pour dire pour na pour na kada on m'a dit que fallait jouer. On sait pas. Maître d'abord allez voir comment on nous fait. Maman Ali ba téléphone avec fo Ali fara kala. Anda la bon c'est maman parce que c'est demande ngono ko. Bet donendo. Bet donendo ko. D'abord, il y a un sugar de la même Flosana. À la sugar de la même après notre les nationales. Mathilde est fort. Comment il s'appelle? Allez, t'as fort. Mathilde, sugarman. À la belle, la même là. Madame est jugé parce que comme on t'a dit, Mao Hakila pour Amina, Kamakera Moko, et Atakera Moko, et Kamakodo, et on fait un cadeau en personne. Donc, Mido, Mathilde, la peine de presque elle a maillé ma foi après la donc belle jeunesse c'est voici ça parce que pas avec la mameladi bachili ayo la fora malia il y a non moi j'ai sur ma la parce que Mao m'a dans direct là ou puis la maille donc la maille orange décédé le carrément on m'a dit orange qu'on a décédé le carrément donc là on a même voir pour la wifi d'état on a contact on a même la mine aywa amna na ni Mohamed Ali ni la don so watira le bulo amna na je se ka defuna ka le so ka fo kuna yakla la don so watira sisa ala ye kuna la je na sera akoma batili ni aye banini de ke ni ma 4 milliards sa ka koma ji ni na ke you know enema mais ta faute donc alaye enveloppe la baisse ni kono ka di juge munuma ayina bla paraban ko fe nyaba la juge be na kawro kana wari bine u bora ko batile ni tinu se kana mine wa tapon de juge mun non bo to do bi se ko to fa jeli mena do fa mais ayido makla o roni la mais tapot c'est ka moda ko malila o akakwa mun be sutura la mba ko akatabani ne tu es allez donc contre moi mais tu ouais fait chama que non ah mais pas dire voilà ka fode donc ka ko chama fona be ne oh kai ba di bi kai aku kai ba ni de tabo so ba ni de tabo di e ka ka me mali bara donc tabo ale ka parti ka lancement min ke anga mo ta le ko mo to ga jama de ka to ko anga so la mo rebe voilà ni si mbolo ni si yɔrɔ min na tile bɔra yan ne tora ministériya la n nana n ye directeur proposé président du premier ministre olu de m'a nommé u ye waati jan kɛ o ma directeur nommé tant que directeur ko ma nommé ne bɛ continuer ka signer donc sariya sira fɛ sara bɛ d'i ma mais ne hakimu va donc ko sharia la msigata mais malion te ndo ni kile de hakim balla amsira to be fi ko ko yin ki dum sare ni sare dawo ki sare tam sure tata mbanye fo pour kan tata amete pe sara directeur sara aka chani ministre sara sensible ou bien 100 ans si ça rene bolé do fara aka chani ministre sara 100 ans duru Iyo le club mala. Amete bi directeur Sara. Aka chani ministre sae. Sansini kata santani du.
Ça veut dire que le ministre, par exemple, a 800 000 francs. Ni 8 millions que tu as pour 12 millions. Kalukon. Donc, nous sommes au Nous sommes Kalou. Ni Sarai, ni fiche de pays d'Irama. La virée n'est qu'à compte. Les déchets qui sont bas, oui, et là, l'État a reversé à mettre de compte là. Les papiers, ils marambo. Ils battent à fond, ils donnent là. Yo ke mo shi kunta kalama mo kere ni kuma kalama ne ka attaché ma ko bita wari investir makana ko mo shi ntoro la san clinico donc on commence à quand on tient domina il y a que tout le contrôle général de Blacata ko ne be quand on tient ka soro ko ne be yuru la contrôle d'état na et contrôle question qui au babo. Mais en effet, entre le 22 janvier 2016 et le 17 juillet, le contrôle Woro, au moins délicat, si on s'est dit on m'a fait sur le dominant. Vous commencez à capoter, non, la connaît de Sarah Plata. Il faut contrôler en effet. Pour avoir qui veut Sarah Plata. Est-ce que Sharia Bouya Maya, Ukuma Sharia Bouya Maya, Nikelin Tata, ministre du gouvernement Halimi Bata. Mais avec Bouya Maria, Ani A, n'importe qui n'y Mbadon, Hali Sharia Baya Maya, Nine Ake, Bousseka Tobat Nyanai, Uku contrairement au Nikama, Kabine Kara ministre. Kalou, nous y serons, il y a vu les compte là. Ne pas chèque et qu'à bon, qu'à reverser service compte. A pas dû à reçu de bon. Abonné qu'à reçu d'âme. Nous avons compté reçu du mal. Vous voyez, ta banque là, qui a pour banquier, quand on est au ministère, ou à Tikon, ou qu'à mettre le compte bon. Il vient à son Kalou, wari mi reverser et voilà et ka papier de bolo parce que ni adama c'est ka tun parce que mbado bare ñu mi siré do nekla ou tara contrôler ya so ni a wari be reverser mu ko shimo ki malaw mais a galo intora mu ko ba fu dala be sara plata parce que panti ou de comme ma faut sur le contrôle comme faut sur pour le quand on tient yo mo dama ko mo dama ko wari du ma utara yo ni télévision la ka fo ne be sara plata ko ça une année à mer do baraka ko courrier tracé sur ko ne 700 milliards pour transaction de cas ko ali ulu ba ko ko bubul ko avocat bi wara de bubul ko bena avocat ira million bela wala sur mo be boli la président ni premier de transition ko sugandi donc baraka to ko yan yoro bela ala barkala ne benda do ko mala ko mali na nayi ko galondo ya funtu bulu le président du premier de transition ko mare na ni mandat bala ali wa ko ka sibi ne ko kondata la donc il faut donc ni je cheval ga donc ni jatne ga na moro la ta ko me fa cheval ga je l'ai dit déjà pour sauver le soldat Choguel. La Choguel a son dossier pour l'économie. À quel dossier B, Amatar aussi, c'est pas vrai, à quel est le développement, mais moi, c'est la Diabio. Le dossier, là-bas, moi je le connais, j'ai vu le dossier. On lui réclame, on lui reprend 600 et quelques millions à dossier B. À 100 millions et quelques sera après sera mida. Mais vous avez colonie organisé 500 et quelques millions là, 540 millions. Quand tu as pour les vacances là. Choguel était directeur de l'AMRT. Le procureur général, le procureur de la République du pôle économique l'a poursuivi devant le juge d'instruction, devant le pôle économique à dossier PALC. On m'a classé parce que le procureur n'a pas classé, il a saisi le juge d'instruction. À ma connaissance, il n'y a pas de dossier, il n'y a pas de décision de non-lieu. Il y a rien. Donc, on est allé à Hakinom. Donc, après aussi, Francis a été là. Allez, fait quand il me croit, c'est ça. Donc, maintenant, il y a des gens qui sont là. Assemblée générale.
Kabou aéroport là nana directement président de la transition on a compte rendu kay parce que m'a fait beka fam Mali kono ani Mali koka Mali turu fana ka fam ne kidendi ntara kimi lase Nations Unies là où le peuple malien ka sentiment dirigeant commencé à t'enfo à Yorola. Peuple président de la transition a chargé. Président de la transition fallait qui donda comme t'enfo à fo Yorola. Kafo à fo Chogola. Kafo Onyapon. Et président de la transition, le peuple malien Togola. Il y a une communauté internationale ko ambu fo ambu walimado où il y a des gens qui sont maliens ambu fo ola katla ka fo ka assurance duma terrorisme kele mali la duminunta kabu walia ka fo communauté internationale au peuple malien à Bafeka, Horoya, à Dambi, à souveraineté, qu'à exercer pleinement à Kalakanakola. À Tafé Kataya, Yamayani, Mouchife, Yanya Akata Baraki. Mali, Kapma, à ka indépendance. Kaka décision ta souverainement lakana kola kaka jamana lakana kaka défense ta ayo misali de fou anyena beya mi tiembe kono est-ce que vous y'en femme anyena vous y'en femme nga espoir yo katla ka fo assemblée générale gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan tɔɔrɔ min b'u kan hami min b'u la laajaba min bɛ maliyɛnw kan su ni tile fagali tiɲɛni min bɛ maliyɛnw kan n taara o de fɔ bɛɛ k'a mɛn hali minnu t'a dɔn mali bɛ yɔrɔ min na u y'a mɛn o don n y'o fɔ bi bi na an bɛ min fɛ président de la transition, ani premier ministre, ani gouvernement B. On va faire Malien B, Malien de B, qu'à parti beau parti là, qu'à Guinée beau Guinée là, qu'à région beau région là, qu'à Chia beau Chia là, B qu'à Fragnon, qu'à Kouloukile, qu'à Boda, qu'à Doda qu'elle fait, qu'à Boda qu'elle fait. Au droit de Fouraba et Féline Sekandem, en ce cas terrorisme qu'elle fait. Mali ke fitiriwale jamana ye n'i y'a fɔ assemblée générale la ko maliyɛnw tɛ MINUSMA contre la maliyɛnw tɛ France kɔnɔ maliyɛnw b'a fɛ lakana a ka sinsin ka na jamana kɔnɔ maliyɛnw tɛ fitiriwale an tɛ jamana min fitiriwale jamana don o ma kɛ kunu a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini jamana ɲɛmaw bi bina ani population bɛɛ gɛlɛya min b'u kan hami min b'u la o ye lakana ani bɛn o de b'u manqué o de gɛlɛya b'u kan donc n'u bɛ kuma o kuma fɔ o ye k'a yira communauté internationale la mécanisme minnu bɛ yen lakana sira fɛ défense sira fɛ politique sira fɛ o mécanisme u t'a faamu parce que armée caman bɛ yen kɛlɛminɛnw caman bɛ yen o bɛ taa bali terrorisme bɛ ka sira sɔrɔ don o don a bɛ jamana minɛ ka taa o terrorisme a nana kɛ mun ye bana min a bɛ ka Mali tiɲɛ ka Mali bin ka Mali latunu ka n ka jamana déstabiliser tout
Donc, un taureau pour moi, il faut. Un témoin, je contrôle là. En bas, que quel est le Jamana Kaka Horea. Aya fo Malikura, pour comment baisser là, nous faisons discours. Malikura, il y a fo Kasigaka. Transition Yemo, ou pas fait qu'à Mali Fourake. Banava Mimbe Malila, ou Banaï, ni de instabilité institutionnelle. Donc, vous devez faire un fallu de temps pour que l'instabilité de l'élection conférée à Benajamana. Ani Yuru ni impunité, ku fahanyon ka o de yanga jamana ni. Donc, le gouvernement be kelemina bi, président de la transition du gouvernement be kelemina. Oui, l'andu min tara malion yi, ka Mali lakana, ka malion kambe, ka jamana tabolo bonne gouvernance, ka réforme ke, ka yelama do sharia wala, ka fla ka élection pour que jamana se capacite. Comment va min fora o dienne na o contrat ni de président yi, ka fo comme président fo, ka Mali peuple ben fo, gouvernement te wala. Oui, Dana Midanka, Mali, président de la transition, chef de l'État, le peuple malien. Oui, gouvernement, oui, Barami Bima, oui, Lahidou Minda Nka, Kaka, gouvernement Beka, Mboufou Ola. Parce que Ayam Bonya, Alaka Bonya Sigam, le peuple malien est fin Berdima. C'est pour ça. Nana Ouma de Fou. Katlaka Baro de Kenny président. Aye Baro Ken. Aya Amena Baro la donne. Parce que nous rencontrons du cas, nous rencontrons ni Niamo, aye rencontré New York, ani France, parce que nous sommes en France. New York ni Malien ni officiel réunion France fana ni Malien France nyamo bawdo fana siram aw ñu manya yo fana be contrat du kay yenga hakilna fo ay situation politique internationale ani géopolitique yenga analyse kay solution mi c'est ka ale fana ya hakilna fo ko ale so dans la situation géostratégique géomilitaire ay ka analyse kay ay hakil fale aya gouvernement fo aya fo ne fana ya barkata ka fo kanike ani baraki laga ponya siya mo be se ka ne kuma info ka ban ka tlani na ka fo malien de do be se ka tasiki ki ne wa la vraiment amano parce que ambassade ka fo ko honya na da no wolu ka la considérer vraiment amano ma be se ka ne la me ke da bitike ke honya ke halala na ta ko ne kuma be ke kati nous so jaw vraiment e be se ka ke halala ke ka la ke bora tu wala ka ke bora da bitike la na ta ko ne kuma ko ngate di la mission so la ke be se ka ke honya ka la mission so ne na bi ibi yoro mi ngata do il kuna wulin tema jamana mi na fara ko betu dal me mande on mi na ngata ko betu be tere fo ko mi na ka se kolon kono chuo mi ka ko ma mi so ka labo ka on yira duya la ka ngata ko il faut compter sur nous ma mi so ko ni halala yi wa ma mi se ko labo shi na ko ibi ko lo ma mi se ko labo shi na ko parce que le problème c'est que e ka punta be donc on est commentaire wala te kan ka donc on est chauffeur na mawo mangata donc no yoni barake conseiller malien ça veut dire kablatigo dabetigo horon parce que mi français ngam donc yo de fongo macron ko mata ko coup d'état de kara oui coup d'état de kara na donc ibeka oui coup d'état de kara banda oui coup d'état de kara au singapour Tchad no lu ka avion ta na to de coup d'état de mais bien mieux comme an bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya de kɔnɔ an de somɔgɔw bɛ taa anw de ka tɛ dɛsɛla ka sɛnɛ kɛ denmisɛnninw tɛ se ka baara sɔrɔ armée ka tɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ sɛnɛ ka tɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsow gɛlɛya b'a kɔnɔ kalan gɛlɛya b'a kɔnɔ denmisɛnninw tɛ baara sɔrɔ anw kan ka hakili jagabɔ cogo min na ka bɔ ni Mali ka tɛmɛ gɛlɛya kɔnɔna na Maliyɛn bɛɛ hakilina kan ka taa o de mais min don kan ka bɔ komi i y'a fɔ an bɛna production ko la an da bɛ sa an ka taa min bɛ kɛ la nin sen na
ayiwa an bɛ taa position kɔnɔna na position kɔnɔna kɔni an y'a ye k'a fɔ kɛlɛli caman kɔni bolodalen don wala o de kelen bɛ kamana gan ye wa parce que ne jateminɛ kɛ régime kɔrɔ mɔgɔw n'o ye IBK ni a kɛɲɔgɔn minnu jɛra ka Mali ci ayiwa olu kɔni wililen don ko ci la fan bɛɛ fɛ u bɛ kulela o u bɛ kulela u bɛ arajow sanfɛ u bɛ Facebook sanfɛ u bɛ misiriw kɔnɔ u bɛ bɛlɛn kɔnɔna na ayiwa fo ka na kɛ kaw jimi numéro 2 o yɛrɛ olu la nuntigi bɛ se ka mun fɔ Mali kanu bɛ ninnu na tuguni wa Mali bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi est-ce que ninnu kan ka mɔgɔ kɛlɛ kɛ bi ninnu kan ka place kɛlɛ kɛ bi wa parce que o de la n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn faransi président b'a la k'a fɔ ko ka élection kɛ joona ko ka taa o bɛ mɔgɔ dɔw minɛ na o ye mɔgɔ dɔw minɛ na ka taa faransi président parce que le problème c'est que e ka mɔgɔ dilannen don parce que e yɛrɛ tun bɛ fɛ dɔw ka kɛ président ye ka taa ko bi n ka fɛ gɛlɛya b'olu kan o de bɛ kɔfɛ donc faransi président i kan ka min faamuya e tɛ mɔgɔ imposer anw kun min don ka dɔn jamanadenw de bɛ ka danbetigi hɔrɔn halala min ye ka dɔn a ka kalan de kɛ Mali la ye a ka bɔ de ta kosɛbɛ o tɛ taa maa si wɛrɛ kan ayi min bɔra kabilaw kɔnɔna na dubadenw an dɔn an b'o de ta kabilatigidenw an b'o de ta halalaw an b'o de ta maa o maa n'i ma deli ka dɔn k'a fɔ ko e tɛ jamana kɔnɔna na ko hakilina dɔ tɛ e la donc a ka gɛlɛn a k'i ta donc bi mun de kɛra maa o maa da la k'a fɔ fɛn dɔ bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔna na n ye hakilina dɔ fɔ k'a fɔ forçatɔ mɔgɔw ka dɔn ko fagali kɛra de k'a fɔ mɔgɔ tun bɛ se ka minɛ polisiw bɔra a yɛrɛ la o la k'a fɔ ko fanga de bɛ yen ka fɔ ko ka segin ka don cɛ ka t'i yɛrɛ di a ma di wa maa tun dalen b'a la k'a fɔ ko Bube bɛ se ka minɛ Mali la yan wa ayi Bube minɛlen ka dɔn a ma kɛ ka dɔn punka wuruti bɛɛ ye wa maa tun ma da la ko Fili bɛ se ka minɛ wa ayi maa tun ma da la k'a fɔ bi ka dɔn ni ne balimakɛ ta ko bɔra ka taa fɔ k'olu ma kan ka minɛ ko Fili yɛrɛ da tɛ fɛn bɛɛ la i b'a fɔ k'a tun ma Bube lamɛn ka dɔn Mamadu Kamara était chef de cabinet Bube ko ka dɔn k'a ni IBK de ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛn bɛɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara kɛra cogo min na ka dɔn hakilinaw kɔnɔna na o hakilina kɛra cogo min na ka dɔn IBK de y'a kɛ mais son cousin Dabo la mais mun de b'a la de ça c'est la question e donc e bɛ se k'a fɔ ka dɔn e critique la so ouais e bɛ se k'a fɔ ko ka dɔn nɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ka t'i bɔ dɔrɔn de ne ko cousin ma ale kan ka mun de wo ne ko cousin ma a tɛ ɲɛ ale kan ka Mali de dilan a kan ka Mali de dilan donc ni o kɔnɔna na k'i bɛ taa ninnu de défend bi i bɔra ka avocat yɛrɛ donc situation bɛ cogo min jamana in kɔnɔna na ne ko ka dɔn exception ko kɛra a fɔra ko a y'a ma mɔgɔ faga an taara su hali bi ka taa an tila ka su bɔ exception ko de ka dɔn kalabanciya ko la o ye a y'a blanchir ka dɔn a y'a mɔgɔ faga ka ka kanw ci ka adamaden minɛ ka o da ka dɔn ko ka maaya ban don bouche de ka di o y'o libéré ten an b'a y'a ka kɔlɔlɔ a ma kɛ ten o parce que ne tɛ ka Mali wari a ma kɛ ten o donc n'i ye jateminɛ kɛ bi ka dɔn maa min ye suɲɛli kɛ ka état suɲɛli kɛ ka dɔn enquête min bɛ kɛ la audit min bɛ kɛ la ka tɛmɛ bɛɛ jɔ o bɛɛ jɔyɔrɔ parce que bɛɛ b'a dɔn ka taa tiɲɛ n'i y'a ye ka taa engrais firilatigɛ ko kuma bɛ fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ ka taa défense gestion ko kuma bɛ fɔ la a bɛ ma mɔgɔw b'a la parti wɛrɛ b'a la bɛɛ saralen don ka taa ka taa ko laban bɛna kɛ cogo di parce que o y'a kɛ wɔyɔ ani Bakili cɛ ye ministère de la défense la min kan ka san 20 o y'a san 40 bi mun de kɛlen don défense ministère de la défense kɔnɔna na k'a ɲini k'a fɔ ka taa ko maa dɔw bɛ se ka minɛ ka taa maa si man ka taa dɔn o da la ye bi an y'a jateminɛ kɛ ka fɔ tile fila in na k'a fɔ ko ancien dirigeant ka taa Bube ka taa tɛgɛ kɛnɛ k'a kan Fili ka taa tɛgɛ kɛnɛ a kan Mamadu Kamara tɛgɛ kɛnɛ a kan ko bi ka taa ko avion ka taa présidentiel ani acquisition matériel militaire ko officier dɔw bɛ yen ka taa comme Ablaye ka taa Wahab ka taa Touré ko Malami ka taa Jakite ko tɛgɛ kɛra ko ani commandant ka taa Kaba ka taa ani lieutenant Cho ka taa ko tɛgɛ kɛra kan ani Madame Sango ko n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la ka taa hakilina ko kuma de bɛ fɔ hakilina ye mun ye ka fɔ ko maa o maa n'i ye dumuni kɛ Mali kɔnɔ ko i tɛ se ka kɛ papier ye maire kɔrɔw ka taa dɔn tɛgɛ fɔla ka da wa n'i ye jateminɛ kɛ ka taa dɔn fɛn o fɛn ni ɲagamini kɔrɔ bɛ auditiw bɛ kɛla yɔrɔ bɛ ko baaraw bɛ kɛla ka taa maaw kan k'a dɔn k'a fɔ maintenant baaraw nana ka kɛ fɔlɔ n'i ye suɲɛni kɛ i bɛ se ka wari di den ma i bɛ suɲɛni kɛ ka taa i bɛ se ka di muso ma i bɛ suɲɛni kɛ ka taa i bɛ se ka di i balima ma ko nin bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko maa o maa n'i ye suɲɛni kɛ sisan ko o bɛ se k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa wari minɛ ka taa k'a bɔ i bolo ka suɲɛni kɛ ka kaso kɛ ka taa ka bɔ ka f'i ma ko belebeleba k'o dabila la donc maintenant n'i ye suɲɛni kɛ ka taa min corilen dɔ ka taa nin donc a kari ma ka taa dɔn sɔrɔ sun bɛɛ bɛɛ ka taa dɔn k'a bɛɛ bɛ bɛn donc n'an ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na ko la lutte contre la corruption est implacable président de la république ka dɔn n'o ye Assimi ye ani Choguel ka to o ye baara min daminɛ o ye o ye
donc bi ngata donc ni jatina ka akonna na hakila ndo kele o kle mo mo ngato be barake ko 7 milliards ko ni be jatina ka ko cheni mi kala mali ko ni abe évalué ka be ni manga donc 1266 milliards na donc ko de sur na donc mali ko ka be ngata donc so no be ko tali bele no 80 référenciés abi be école docteur so keme flan ane bi woro ane woro ka be sika bi woro ane nani ka be sika o de jo mali be ça veut dire mali ça veut dire docteur so donc ni jatina ka na ane asika a même mettre abi bi ne sangi abi ma femme sangi abi eliko be sangi ko data on est là comme damani ka to tra du ci mo yo janga damani ko ko na ko no ko ma be fobi parce que o tele bi ko fala la o parlement bi ko fala la parce que français nous na to ka wari ka ta ko loko ka ta fe kulo fela ma ka fa anko ayera ba fe musa ka do ka kale bi ko gi yayi bi o lu be be fra français ka ka on kele o jama opposition mali ki ko donc opposition donc aujourd'hui dans la lutte contre la corruption est implacable mawo manaka donc les semaines qu'on a aussi mawo manaka donc afako wele ka dafo o do we ka donc ko plus provoquer ka donc ko wor ko problème bi ko ka donc bi ka donc slam no la ko ka slam la ko ba je to ka donc wor ko problème bi ko donc maintenant le problème c'est que à musala kantala sera ko la na so do ma be ka sera do wor ka ka sera do ma di ko le be ka alors comme ma vie aussi quand on a go voyage ka wor sa donc 40 milliards o le ko fe ka donc aussi ka ko to donc bien pas donc so daga wula sɔrɔla ma ye donc baara wulilen don maintenant France n'a jɛ ɲɔgɔn bɛɛ faralen don maliden jugu ka donc k'olu bɛ minɛ ka don kaso la pour k'a jira jɛkelen min fɔla ka baara kɛ ka jamana ko ka jɛ carrément den ɲumanw fɛ k'o de b'i kɛra ko maintenant maaw kana siran ni dalen b'a la ka taa ko fɛn t'i kɔ k'i kana siran ko mais min don jamana ko la jamana de tɛ se ka kɛ ka ko bɛɛ bɛ se k'a fɔ ko n ka sira t'a la ko ni ko n ka sira t'a la i bɛ se dugu dɔ la ka taa dugu min ka dɔn i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ ka maaya b'a la ko donc jamana bɛ cogo min jamanaden halala danbetigiw hɔrɔn kabilatigiw ko a ye fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛlɛ in kɛ ka jamana ko ka jɛ ko maa caman bɛ bagas maa caman bɛ koro maa caman bɛ donza maa caman bɛ bafulade olu tɛ président yɛrɛ tɔgɔ dɔn olu t'a dɔn président ye mɔgɔ b'a fɔ dugu la ka kɛ olu président tɔgɔ dɔn et donc olu ta ye ka an ka dun ka fa kɛ an balo mais o kɔnɔna na ka olu taatɔ la ci la i b'a sɔrɔ ka o taa mugujugu k'olu kɔrɔ ka taa ko olu ka ni karama ka olu fa soma t'u bolo ka taa min b'o dɛmɛ ni bana y'o minɛ ka taa soma t'e k'o dɛmɛ sɛnɛkɛ ko la ka taa dumuni tɛ se ka t'u ka fa nin bɛɛ lajɛlen ka taa k'a bɛ kɛ cogo min na bɛɛ mali k'o dɛmɛ o donc c'est pour cela ko danbetigiw wele de bilalen baw la jamana ka bɔ ya kɔnɔna na o faden den jugu ko kan ka kɛlɛ de dan ou de hors donc de dan an bɛ taa k'o kɛlɛli daminɛ o ye k'o ci mun n'a ɲɔgɔnw ye k'aw je numéro 2 a bɛ kelen olu bɛ wo ci la dɛ donc kuma bi wele o la ko nin semaine kɔnɔ an y'a ye aussi ka taa RFM mɔgɔw olu farala ɲɔgɔn kan adama mɔgɔw ka taa ko marche min kɛra ka taa fɔlɔ ka taa contre IBK ko bɛ n'a kɛ ko bɛ bɔ ka maliyɛn ni halalaw sɔrɔ ko bɛna marche min ko bɛna marche kɛ ko parce que n'a fɔ ko élection ka kɛ ka taa dɔgɔ ko parce que olu France ko élection ka kɛ février kɔnɔna na an b'a yira o la k'a fɔ mali ko la maa t'a imposer o kana kɛ dɛ parce que min don komi suyɛlen wari b'o bolo n'a y'a sɔrɔ n'u bɔra o bɛɛ tilala ka don kaso la ka tila lamɛn o bɛ na élection kɔ bobe bɛ bɔ yɔrɔ de ɲini na ka kɛ élection ko la tuguni o bɛ malo dɛ o kana kɛ dɛ fɔlɔ tun bɛ mɔgɔ nafolo suɲɛ ka baara minnu kɛ taa mɔgɔw ta buguni ni sikaso la ka n'u bila bamakɔ ka bamakɔ fa a ɲina o b'a la dɛ bamakɔ kɔnɔna na bamakɔ ninnu natɔ bɛɛ b'a la n'aw taara mobili jɔ commune o commune kɔnɔ k'a bɛ mɔgɔ bɔ ko ka marché mali kɔnɔ an mɔgɔ tɛ marché la sisan dɛ ji caman tɛmɛna mɔgɔ jukɔrɔ dɛ a y'a bila kunna hali fara k'u ma dɔw faga kun sɔrɔ o tɛ tila foro la u ye jeni dɔw faga ka dɔw siri k'u da kɛra fara k'u mɔrɔ dɔw foyi t'a la dɔw fɛ k'aw tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ kɔrɔ kadɔ dugu yɛrɛ mɔgɔ se ka taa sɛnɛ kɛ mɔgɔ se ka taa mɔli kɛ mɔgɔ se ka dɔgɔ jɔ kɛ aw k'o lajɛ aw kɛ marché olu ka bila ko k'aw ka marché ko élection ka kɛ élection kolon ka kɛ jamana ka tila ka taa ci olu ye suyɛli min kɛ ka taa o k'o wari ta ka taa mɔgɔ san n'a ye parce que ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ kan ka wele nin est-ce que o b'a ɲɛmɔgɔ dɔ kan ka wele nin sɛbɛn an y'o de fɔ o a tɔgɔ fɔlɔ bɛ fɔ dɔ la non il est important aussi que soit ka mɔgɔw k'a faamuya tous ceux qui sont aujourd'hui du RFM de l'ADEMA o bɛ poste de responsabilité la nafolo ka taa sa ka taa maa ɲɛnama b'o la dɛ m'a fɔ bɛɛ dɛ m'a fɔ bɛɛ parce que mɔgɔ dɔw b'o la ka taa ils sont bien mais a juguyaw de ka ca juguyaw de ka ca a mɔgɔ lankolon min bɛ yen ka taa qui sont contre l'État il faut que n ka taa mɔgɔ ka taa solution sɔrɔ parce que maa bɛ se ka taa jamana dilan k'a fɔ k'a k'i jugu bɛ ka taa sen kɔrɔ ka taa a b'i bɛɛ la comme le cas de CNT donc ka solution sɔrɔ a la moi je pense réellement que n'o baara kɛra hakili sigi bɛ sɔrɔ a la an tɛ téléphone di
awa nga de wandi jana na ame mo fla mo sawata donc mari ame awe ko sira kaya ko ne sira ma ndu awe ko so tellement mo kana kana de usran na ne mi do kanya fayi ba mu ta de ta mi ko sawata de ta la ka dola so 16 44 53 77 ni sira ka dola asa mulai ya mama so do mo ka na ko ne usran na do la na ne usran ke no mala do mura ni so alu ba dara saja samake ba fa ka dola samake ba fa ka dola ba ka sira ni la ta ka sira so amma mura bula fo mun ye bisa isi ambulu ka misali do la siyan ne do ko be do folo krenga yana ambe abu kita ko la ya ka ko afara ka do le ko na ka ko do ba bulu ya ka ko voilà abu kita bili ka wa mfu sebe do wango amu kita ko la je ko mami allo assalamu alaikum allo ma so on ma sira sira ni message tu la mo wala ka do message tu la be biram jara ko ka biram jara ay wa kuma ba ba nyana ba ba fo ka nyewu de kada am be ka jede ni jama ta tem ko yi jama ta tem ko yi de joro ni en place ko ro mbora la basi ngana la aywa do ba ma ko ti ta kala ja allo assalamu alaikum wa alaikum salam to ni jami ba be ka ko mais madino nyaazan traore nyaazan traore c'est bon. Comment il a dit non, il essaie de voudrait critiquer nous. Ah, ok, d'accord. Pour son analyse. Ah, ok, d'accord. Parce que ça fait plaisir. Quand tu vois des gens, Bamananga. comme Rokokwe, Ah bon. ni Moui, comme Rokokwe, comme Pasoko. Ah, Mohamed Bado Amena. Mbolo falen tumbala na kapi analyse do farata afa ko atonton mori bo nya zon traore traore moro va tonton honorable merci beaucoup tonton ça fait plaisir tonton donc vraiment akiara nye kodu merci tonton abili nika namo libra atakani to mi jamana ngona bato merci beaucoup inchallah merci tonton merci beaucoup voilà merci tonton merci Moro Nyanza Traoré ambafo ko honorable du war basita la ka afamana ma de mo de jo ala boni ka ba mu sira no na ni ka ba ni ka bien ka ba du de udani ga do uta do fe mi mba anna me ni ka ba mu sira wa ni wo kon no na ai wa be na la sona ai wa sa anga kelen da ko fara ga 76 44 53 60 e ka chera do masira do alu badara sama ke amase bugula da iska ne wole ngani no ka bugula fana maseka do ne bugula maseka do am saka ne wole ngani do amadu na majara fana maseka do 76 00 bugula maseka do ka o ngani do maram jara jene ujara fana fana be yin na maseka do wato fana comme er da ta ko kura ngani do mo masa am saka 10 minutes yo mata ngata ko wolo la me awo na ala ka ya antena fuli chaya di ngata ka mo to ko chama ko ngata me be fu globalement ko effectivement ta ko ne maseka do awo ko do we ka ko ria kila ka tenta de reserve da mendo jondo ajo ka bugula ka fo me ko bugula ka so ka ita awo bugula ko bugula abali non to go la ala do ni ma mi fo merci ka prince mbarga fo ajara ye kan fa fo du kono patrice atla lo bilani wajila sababu mu ma ji no e ke de la sana traora ka fo ida merci awu kana ka su da wuya ka fo ida merci ne do ni non to go ma jamana chugo kike ka bolo kuno mo jugo ni ngoma siga to la ne ni fo yo mo wulu be kule sugu be jo siga to la aya to kwa kule kwa bama na nga kuma de ko dundu mo fe fama bulona
kama bodu kutibia kakuja kukola kana tola bikaya sikatana brasa menifo nentato ala mama ya fa obere de birasi mabukanga tana ni sogai ai ni ba ro ko ni kayo tapo gra mi gana disi muna ma sogai me kata awo de se me gra mi chi no to me sogai ni gro kata il cas sogai a été extrêmement très délicat mais ni ka fo se tu me muna ma me kata ewo kon famu preto ba ka sogai bitu ka bui Maybe me for asking to give you my Babylon so Galba. Over Kairama. Sugar is music for Omandi, the moon can make sugar is awesome. I think I like it. One is to Kalama, we depend upon the route only 4,000 that why. What I am also coming up from that. It is. While I am come from an insular to that. Walk on a happy non to walk on much Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci la bifo. Amani,
ma ko ne ko ko ji la ti ko ko ji voilà vraiment ka voiture kiri ya ko ka dama aya ba no atete mo ba aba ko ji ya mo ni fo ibe ka fanga la kera ene ka ba mana yo ne to ko yo mo fo wa ko ka lu ko ji an ta ko ko la ati ikachide to le ikachide itika ka ala to kijala bila to ko lu ko la biyo mama ukikulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hivi kitu hapo la ilaha illa Allah kitu cha neno hata kama kwa kwa kule nyama kule jamani kwa kampo kama kule jamani mbona wallahi ikini yoyote kazi fulani wallahi kule kazi kara kule prasema kaje imetempini kaje sio hivi kono lakini fulani wao ni mtu dara mala abula biya wa malika ta ko no do da mala ta ko no do jamani ko ko ala na la ka na ka ke o pa ni o pa ni ka mo do jamani do no ko ko kele Allah bikin ne wa be mo wala de nan de wa be mo wala jamani ko ni fi ko me do jamani ko do ila ye mo pa ni kala e o ni mi jamani ko ko ke ta no e ba ni kala so bi na atakele be so ni da te ta shi la kana ni ko la ke ko ni kala kala mi ko la ni e ba mi kina ko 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 ni kala ko ni kina na no ala ke kana jamani na merci ala ka famali ni jamani merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup Samake donc avec mon travail assalamu alaikum il présenté Cheikh Maru Kodentaro ka Omutula donc vous ok abori nga jonde ambilfo ok na ekwani antena seda bere ko ma pati ni ko no nyina ka ba donc avec la sedala anga la fin de la nuit do nyana aballa ka daga isan bolso kuna ga jabli je bai aywa ado kani me seda mu ko dron to wallahi depuis ka maka me fɔlɔ min mun yɛrɛ ye ko jan ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra a tigɛ ye ko k'i se ATG kɔ bila fo ka taa kɛ ATG nana i taali tigɛ dama ka sɔrɔ ka ba ɲɛna k'an kun sera waati yɛrɛ ɲini o don de ne y'a dɔn k'a fɔ k'i ye dɔgɔnɔ ye ne sinankun y'a wuli n kan wallahi a ye sɛkuma kita n'o ye ne tɔgɔma ye a tɛmɛna dɔgɔnɔ sugu la waati min na a ko ale ɲɛ tɛ silamɛw la yan nka ale ɲɛ bɛ silamɛya la yan tariku la an bɛ siyaw dɔn quoi donc mais bi de adamaden bɛ ka ja yɛrɛ ma nafolo ni jɔyɔrɔ fɔtɔ mais u ma deli wallahi c'est pas parce que ne bɛ islamiina bɛ mɔgɔ min ne dɔn n ye mɔgɔ min ye maa fɛn o fɛn n'i ye sira bila ni b'i bila wa b'a tiɲɛna ka fa de hali n'o fɔli ma faamu cogo ɲɛna n'a ka sigida n b'o dɔn karamɔgɔ merci donc ka kuma kun cɛ aw bɛ ka taga ni baara min a ye taga n'a ye je dis la position est la clé des mots la position est la mère des mots wallahi tariku kɔnɔna la n balimakɛ n balimamuso ni ko in taara ɲɛ i b'a ye k'a fɔ aw ɲɛ bɛ insécurité ni fɛn mun na k'u bɛ ala de bolo a b'a dɔw sigi a bɛɛ bɛ faga mais ni sɛgɛrɛ dɔ fɔ k'a bɔ kuma kɔnɔ ni imam mamu fo ka kumakan na a y'a lamɛn dɛ Mayiga a ko ma ko tun ye mɔgɔ bila k'ale faga wa et puis encore ko a y'a fɛ 20 mètres a y'a ka marifa bɔ su fɛ k'a bɛ a fɛn a kɛra cogo dɔ la cɛ yɛrɛ cɛ de taara don ale kan su fɛ k'a f'a ɲɛna ko toujours kun bɛ Mayiga kun ko ni farati cogo dɔ i yɛrɛ la donc ninnu assassinw de bɛ ka mɔgɔw financer nɔri fɛ donc o de la Faransi depuis Sougoul Boubé Mayiga minɛra Faransi kɔlɔsiw don parce que a bɛ fɛ ka Sougoul Boubé Mayiga de kɛ o sigi an kunna donc mɔgɔ bɛ n'a a ni ka gɛlɛn hali ni minɛ bɛlɛkɛ wallahi ni ala sɔnna ma jamana in ko n'o y'a sɔrɔ ni ninnu m'a kɔnɔ o m'an dafa o sen dɔ b'o de ala kana si to yen. ala k'i ka an bɛ mɔgɔ laban ta Ismaila Fane an b'a lajɛ mɔgɔ laban ye mɔgɔ caman b'a nɔfɛ Alikasum Mayiga Mamadu Umaru Kɔnɛ b'a nɔfɛ mais nin ye mɔgɔ laban ye Ismaila Fane allo an ni sɔgɔma Fane bon i ni minute b'i bolo heure sera. Ok, rapidement, il est pas mon trop fouillé, donc, on a même eu un mot, il y a eu un peu de radio.
que nous mettons radio vraiment, vous savez faire radio demain. N'ala sola. Quand on a fouillé, on a nous qu'on est fan nous trouver. Ah bon. Akina Moubena a parti créer ISR. ISR mauvais Jamala. Parce que moi, il y avait mon canon Karakina, il va faire. A Kana est parti créer, il a adhéré au Coran. Donc, on peut le dire que Bella Kilema, parce que ISR, on a façon d'akileke. On a fait pour faire la claire d'avant. Nami merci beaucoup. Amour de Fomo Yana, Fanny Amifo, Amour de Fomo Yana, one Maka Demeke, I don't think I ever read that. I mean, one Maka Demeke, Nubaka, Aminimoro Minduma, who was a dementia, Kuni Air Bani, I'm going to air the Bani.